sport tɛ foyi ɲɛnama tɛ gagné. Ligue des champions na ko ta quart de finale la. Muso ka da. Sini. Ɲina ligue. Ne bata. I bɛ ta quart de finale la. Ɲina ta légende. Cɛ bata. Lada fana an bɛ lada mun kɛ ka kɔrɔ a lada fana an b'a timɛ. N'an ma ko dɔ k'a ka supporter kura ye an bɛ sɔn ka ta quart de finale la. An b'a timɛ. An b'a timɛ. Bura kurasi dɔ ye wuli ka bɔ Sénégal ko Papis. Ko donc ko Kangari Dane i ka to k'a fɔ ko légende i ka légende bila Real. Légende tɛ foyi fɔ. Tabarikala. Mun ye Pape. Tiɲɛ. Ani Real Madrid. K'u bɛ ɲini ka don ko la Marca a y'a kunnafoni sɔgɔmada na. A ko ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ. Tiɲɛ. Ko nin fin de semaine na. Nin semaine kɔnɔna la milieu la. Awɔ. Ko Pape k'a bɛ n'i bolonɔ bila semaine la Real bolo. Mais Pape k'a kɛra bana ye. Real bɛna mun d'a ma par an. Tiɲɛ. 25 millions d'euros par an. A n'a ye tigɛ bila semaine na dɔrɔn k'a kɛra Real joueur ye. Awɔ. Ko Real bɛna mun d'a ma a bɛ taa 60 à 80 millions d'euros. Tiɲɛ Pape nin kɛra nin wari ye. Mais pour la promotion mun kɛra ye o ka ca ni nin ye o. Pape kun ye Suraka kun ye promotion mun kɛ ye o ka ca ni nin ye pion. Mais Pape mɛ kelen kɔni f'a ye. A ma sɔn. Mɛ kelen kɔni f'a ye. A bɛ taa légende fɛ yen. Yɔrɔ a ye kurumuni kɔni ta. Pour le contrat. A y'o ta 92 ninnu na. N'a mago bɛ ballon d'or ou bien Ligue des champions ninnu a ka bɔ pari la dɛ. Ayi a bɔtɔ filɛ nin ye kosɛbɛ. Wa a ka taa yɔrɔ fɛnɛ dɔn dɛ. A bɛ bɔ fu. Ayi a ka taa yɔrɔ dɔn dɛ. Kelen kɔni dɔrɔn. N'a kun nana Barça la a bɛ 7 sɔrɔ mais 7 ballon d'or a kun b'o sɔrɔ. Ayi Messi b'a yɛrɛ ɲini Barça bɛ ka yɛrɛ ɲini n'a taara sisan malo mun ka dɔn kan o bɛ d'a kan ye. Barikala. D'accord an bɛ taa fɛ. O kɛra. Ko mun ye PSG. Tiɲɛ. U ka dirigeant. Awɔ. N'u ka président n'o ye Kelafi. A laban k'u bɛ fɛ ka Neymar k'u bɛ fɛ ka labila. Neymar dɔrɔn. Neymar dɔrɔn tɛ. U ka directeur sportif fɛnɛ. Kosɛbɛ. N'o ye Leonardo. Awɔ. K'u bɛ fɛ k'o fɛnɛ labila. Bura i bɛ parisien o la. U laban ko arabukɛ yɛrɛ gɛn. Salon gɛlɛya nan'u sɔrɔ k'u sɔrɔ u to fɛnɛ ko tɔgɔ tɛ ma ɲi. Chelsea y'o ta dɔrɔn ka taa Ligue des champions ta k'u sigi n'a ye. Ɲinan a taara Messi dɛsɛlen a taara o wari bila kɔnɔ o ko bila. Aramuso dɛsɛlen ka t'o wari bila kɔnɔ bila. Min yɛrɛ b'a la ka don Aramuso furakɛli kɔrɔ o tɛ ka di o wɛrɛ ma salaire la. Messi ne kɔni wale ka directeur so cogo min na yan. Nkalon don. Paris yɛrɛ de sɔn k'o nɔ ye. Paris c'est club barikaba de b'a ɲini diɲɛ kɔnɔ Paris de don. Barça ka kɔlɔsɛ le sport. Ko mun ye Neymar ka gɛlɛya ye. Tiɲɛ. Ko Neymar 19 matchs. Awɔ. 4 buts. 5 passes décisives. Kosɛbɛ. O dɔrɔn tɛ ko gɛlɛya b'a kan. Awɔ. Match baw la i sigi bɛ ka Neymar kɔnɔ match o match la k'i ta ye o match la. O si bɔ nɛgɛ kɔnɔ. Si bɔ nɛgɛ kɔnɔ. Ni ne fɔ e ɲɛna yan. Ko ba fɛn o Neymar a ti y'a sigi nɛ. N'a blessé tɛ b'a dɔn ko kunda dɔ kɛ a bɛ polisi so la. Wa pour 90 minutes a bɛ bɔ ka bi kɛ i b'a sɛbɛn bigi la koyi. Bɔ ka bi siɲɛ 14 15 a b'o de kɛ match. Cɛ n tɛ fili kɔfɛ sinon filɛ match la u ye kɔlɔlɔ tan di Neymar. Ma Brésilien stade wulilen diɲɛ kɔnɔ n bɛ fɔ ko n bɛ ka tɛmɛ Neymar kan. A fɔ ko ne b'a fɔ ko n t'a si dɔ dun. O bɛ se ka kɛ. N'o ye Congo Brazza. Congo. U ka commission électorale président. Kosɛbɛ. Ne ye Vieux Kota. Tiɲɛ. A ye kunnafoni di.